La mina muna kuna ni mangaro kuna. Jilu ya tagele. Jaba jala to ya. Koka kuna kuna ni mangaro. Maro kuna ga do na no nyebu. La dina dina kala kami no. Kala ni do kuna ta kala mo do kuna ta hi. Fika do ni ta ga yira ma. Jeremy ya mama ni ile to uzale. Sito ya. Ile na mara. Shuma to ya juru. Ile na mara. Lazina ni kana mara tira tiwi. Lazina ni kana sanke ile na pe poli. Na gete jamati sam poli sai. Sito. Ya flaque même malo, flaque c'est la bouille, flaque ne va pas aller là. Kaja na furo do ini su. Ya kaja na la. Kamera la ko ini su. Ye umar mangala ila bela su. Kara mo duru kono ni ma umar ko umaro. Emli ado no moni da no. Ni no so mo mai para. E kano tele na furo kano tele sanona. Kole mana jine tigi sebe na jine do kono ai. Ko kale tele na furo la kone kana tele wala kone ki tele sabula. Asene ni wala. Umar kana e furo la jubla jine tigi la so ka bi kan kana jansa. Namu kamara. Kabini kan dana jansan kabakola sansan. Kakila jamana jansan tuguni sansan. Kakila jamana tigi fene jansan san. Kakila president jansan no e Alassane Ouattara. Kakila Ibrahim Ouattara jansan tuguni. Kamomo Bama jansan. Kaworgia Ouattara jansan. Yakuba Ouattara jansan. Ka gouvernement jansan, ka jamana jansan, ka korode chena musu jansan. Ka Sherifu Madani Haidara ya bani ka kila ko fere jansan. Ansar Dini secrétaire général. Ansar Dini secrétaire général Djibril Sissoko. Adjamé. Adjamé Choubou secrétaire général de lui. Anaga Demaya Bela Jalil. Kwate nyine balako no ya fatoma Musa ale de mobili sanga di jinatiki la sima 500 millions ta ani fla serido ale fane bala mago black li woro di mo pete ko nyuma do bagay
Bondana matabo jumanga male shu folti. Bondana tiki folti. Ne. Kabi get gozo ye ulu bi shu body. Kome ulu ye chine tumu ulu bi shu de laudi. Comme ça doit être un chien de celle no pe. Kusudi kile iba foto mjai sabi ume iba foto kabe sashimi. Kabo chien la wuli koge kandana jansan. Kona lete ate wuli play foto tase asado. Comme ça mi kena gaya dibe kena gam boy ki ira ira ichi la wuli o kandana jansan. Aja kani msade kandana ya le fati chao. La seconde c'est pas vraiment bien. Nous nous demandons quoi. Comme beaucoup ni Shiba n'a pas fait un effet faro gâté. Avec Frano, on a fini à Yado, Kalate, tout ce qui est Farishiga, on a aussi un ala. Quoi avec Frano, on a ni Hayado, Kalando, Farishiga, Ayaka, Krusi, comme on a allé au 7 Frano. Ah, on fait nos fanabés pour multiplier. On fait avec quoi il visible non? Avec d'autres farashiga. Quand on fait un peu de moulou ka frasa qui veut ça, ou animo so il veut ça peine. Comme ni est docteur choué mo be ko ka ta ka budo na ko koro me jama awre kan jabiola. Como ko tuguni ko e shiba e ko te furanda yae. Mais ni ma docteur da frage qui veut ça. Coronavirus kera amadu ko mola. La si coronavirus fura bo malla tianya kono ya. Umar kone laski o pa et mamu fono tigandana jansan bo higa o fo avec la gato refugi sans les genetique de tamafia tala ko le esa ira ni ga kalande ali jeli ba jeli korobo fitinu kote wala nada ayamo jelo ya la jeli ba la mira e baraka femi kala ba no ko boya imra bana ma to wuli me fa kasa jali maru bari ni mola wuli ngo be ka sa furane fa ma to be o mo so be ka fi ya to e o ke para imra la wuli ngo be jambe bari ka maru la mine dia sumu ya dia da odoro mo kelen dire de jama hello to e bi no do esini Pare lugu te furani ma fuli biye biye sire ala ne jime te la se no la wati la se na ni su ka ja ne na ta ni ni muso bete chagu mane chamani tigi ka sha tega tigo masha ka tega ka ja Modia sumwe jada oloro mo gele tere diamba nabi da ko jura ni ni bali jale kiro jala kuna ma jala diyo ko mo jala ka ko ni jala te ko jala di la se no na yula da ni baro jale marola jale ni
Kakana Segadori. Kaka Migurumina Nekono. Kakari Jaja Marui. Musuya Musuma. Fuba to Bagapuya. Kakari Jaja Marocco and no Glassomano. Therefore, Amin. Cameraman ko ajoro ku ye fe flamu ye lasi ko folo de am su konoma do ko bi yira yo fo ko kele am su ko kam su konoma de do o tigi ko joro de bala donc flana o de na folo ko non gote cameraman ko hali ci lu re wula ko te problème musonan de bien Tingu problem ba musonani bela me fam fe sababu yin fe ele me ko fe me wo flana nyere bo do la ko ni yo fo be ko bo do la ko saba nya chi ngoro la sababu yin
ma dɔn n'ale jɔrɔla o jigi la minnu bɛ yɛlɛli ɲini na dun an b'an basé nafolo ko in de kan Portugal Côte d'Ivoire kaw Abidjan kaw bon m'aw ɲininka n'aw satisfera n'aw ni simisi wasara ni kɔni duman fɔlen n'a bɛ bila aw bɛ n'a bɛ continuer a b'o fɔ n'aw sɔnna k'a banna an bɛ n b'a jata an bɛ fɔli bila n'aw ma sɔn an b'a la fo sini tile Jeli Mamadi muso sigilen bɛ yan fana ko ni a ko k'a bɛ jinɛtigi lase jansan 200 k'a bila bara kɔnɔ ko lase mun k'ale cɛ ye ko sumali mɛ ale si ma lase dugukolo d'ale tɛ ale cɛ ma Bamako ko foli kɛ jinɛtigi lase la ko a diyara a ye kojugu